lamini e cɛ faramuso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Elhadji Grand Kidjulu Kamara ni y'an sigilen arajo Jɛgɛ Fɔ ka kunnafoni bala Grand Kidjulu tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn waleɲumandɔn foli an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbalan tɛ i ntoron fila de bɛ dugu ma n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna donibalan tɛ ɲubaga ɲuman de b'i la arajo Jɛgɛ Fɔ an ka ɲubaga ɲuman o de y'an ka lamɛnnikɛla cɛman ni musoman denmisɛn ni mabakɔrɔ Grand Kidjulu k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn u mana kɛ sigida fɛn fɛn la u mana kɛ marabolo fɛn fɛn la jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'u ni ce u ni baraji ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye Grand Kidjulu o tuma n'an sigira kɛnɛ kan ni ka waleɲuman kɛ ka barika da Grand Kidjulu jamajɛ baara de bɛ Jɛgɛ Fɔ kɔnɔ bi sɔgɔnɛ na baara taabolo nɛgɛ tigi n'o ye nɛgɛ karafe tigi ye nɛgɛjuru tigi k'a woloma k'a tɛntɛn k'a fɛsɛfɛsɛ bɛɛ ka son duman ni ja duman sɔrɔ i b'a fɔ ko Ahmed Jakite min ye nɛgɛtigi ye a ne ye bali dayɛlɛ kabini 5 du matin o tuma k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn sabu i yɛrɛ ye sorofe kɔnɔ ye sabu i ye solika wulicɛ ye i ye cɛ duman ye nka e ka cɛ dumanya o bɛ bila nɛgɛtigi olu ka cɛ dumanya kɔnɔ dɛ ni e nana n'olu ma na i bɛ taa so dɛ n'olu fana nana ne ma ye sunɔgɔnin b'u fana minɛ o b'a jira k'a fɔ Grand Kidjulu an bɛ ɲɔgɔn dafa min ye Mamutu Kamara ale de bolo bɛ ja duman ni sɔn duman la min ye YouTube Facebook TikTok kan nin waati la k'a fɔ ka waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye bi ye donba ye don barikama don Grand Kidjulu bɛ kumaso in kɔnɔ yan nka hakili bɛ fan wɛrɛ fɛ o tɛ bɔ fiyewu Grand Kidjulu ko di karamɔgɔ Buwa namu ni molobaliya ye ɲindimitɔ bila k'a ka ɲɔgɔn ɲimi a bɛ k'o k'a yɛrɛ la o ye tiɲɛ dɛ o la sa namu i y'o de fɔ alamisa sera don belebele namu ko fila b'a kɔnɔ jumɛn mariage bɛ k'a kɔnɔ an y'o to yen o don e ko ne k'an sen bɔ pepe nka karamɔgɔba n'a ka kalandenni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ o ye tiɲɛ o ye koba filanan o ye tiɲɛ ɔ n'o dun kɛnɛ sigira k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ bɛ arajow munumunu ordinatɛriw munumunu télévision munumunu ko kalanden ni karamɔgɔba ko bɛ ɲɔgɔn o tuma kɔrɔfɔ filɛ n donkan ye nin ye Grand donkan ɲana o tuma n b'a ɲini lamɛnnikɛlaw fɛ u k'u labɛn kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ Ahmed Jakite wala Buwa Jabate nin y'an donnen ye an labɛnnen an fɛrɛlen an wasalen kunnafoni min n'an y'a ayiwa a datigɛ maaw ye ko sɔnni k'an b'a kɛ nin y'a kɛnɛ sigilen n balan falen don e k'a sama i k'i tɛgɛ don ni kunfɔlɔ min bɔra an k'o lakale Grand ne bɛ n tigɛ don n bɛ républicain maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Agibu Sogodogo Agibu Sogodogo ko Grand Kidjulu min ye bɛnbaliya min bɛ an ka dɔgɔnɔdugu la sɛbɛnnikɛla ko a ko in a bɛ ɲini ka s'a kuncɛyɔrɔ la an ka minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsin bɛ bɛn ale ni kutu ɲɔgɔn ta la min ye sigi bɛ se ka diya cogo min na n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wake sɛbɛnnikɛla ko Grand a ye wele bila min ye jɛrɛjɛkulu 4 ma tigɛ 6 ɲɔgɔn kɔ fara ka ca aw ye dɔgɔnɔw ye aw ye fila ye dɔgɔnɔdugu bilisa ɲagaminen bɛ mun ni mun de bɛ yen a ye na an ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye Mali in dɔn bɛ ni min ye kabini kurukanfuga waati o de ye sigikafɔ ye wa sigikafɔ Grand o de ye Damu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye général de corps d'armée Ismaël Wake Grand a ye wele bila jɛrɛjɛkulu minnu ma a fɔlɔ o ye Tapitali Pulaku ye o ye fila olu ka tɔnbolo o ma tɛmɛ ka bɔ yen Gina Dɔgɔ o ye dɔgɔnɔw ka tɔnbolo min ye jagokɛlaba dɔ bɛ yen n'o ye opérateur économique dɔgɔnɔ don Senu Natume a ye wele bila o ma ni ka tila ka kuncɛ ni jɛrɛjɛkulu dɔ ye n'o ye dɔgɔnɔw ka tɔn ye o de ye Dana Amasagu ye sɛbɛnnikɛla ko Grand ni ka wele bila ninnu ma k'o tɛ gansan ye ko ye ko kun de b'a la a ko n'i ye ninnu jɔyɔrɔw lajɛ dɔgɔnɔdugu la bɛ yen jɔyɔrɔ ncinin t'u la jɔyɔrɔ belebele u kumakanw bɛ mɛn cɛdenw b'u kɔ u bɛ se ko la sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔgɔnɔdugu ye ka tasuma wuli ye Grand ka taa duguw jeni ni ka balo ka tasuma don o la ni ka duguw kɛ dɔnbagalafili ye ni k'u kɛ min kɔni ye sennamasiraw ye Grand ko k'a da mun de kan jɔn ni jɔn de bɛ nin tɔɔrɔ jugu ni janfa jugu kɔrɔ dɛ o tuma ko k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye min ye minisiri ye n'o ye ministre de la réconciliation nationale ye an ka bɛn ko la an ka dimiw bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ Grand joli tɛ suma nɛn kan mun ni mun de bɛ yen an k'a fɔ ɲɔgɔn ye min ye Tapitali Pulaku ye n'o ye filaw ka tɔn ye mun ni mun de bɛ yen aw bɛ min dɔn nin ko la a ka ɲɛfɔ an bɛɛ de sigilen filɛ kɛnɛ kisɛjɛ kan dogodogoni tɛ yen
o ma tɛmɛ ka bɔ yen garankɛ min ye danna amasagu ye o tuma mun ni bɛ yen mun de kɛmɛ k'aw ka kalifa tɔɔrɔ mun de bɛ ka kɛ degun ye ka ɲɛsin dɔgɔnɔw ma ka ɲɛsin filaw ma ka ɲɛsin dugudenw ma aw bɛ min dɔn a la a y'a ɲɛfɔ kɛnɛ kan u k'a fɔ jɔn o ma tɛmɛ ka bɔ yen mun de bɛ yen min ye jinɛ dɔgɔn ye aw ka hakilina kɔnɔ aw ka wulikajɔ kɔnɔ aw ka tɔn ka baara kɔnɔ aw ye mun de lakɔlɔsi jɔn ni jɔn de bɛ dibi ni janfa la ni ka dɔgɔnɔdugu bila u sentigɛ kɔnɔ a y'a ɲɛfɔ o fana ko ta fɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen garankɛ min ye nin nafolotigi belebeleba ye banna don setigi don a kumakan lamɛnlen bɛ a bɛ se ko la n'o ye Seydou Nantunme ye Seydou Nantunme i ye dɔgɔnɔdugu ka di ye i ye mun na kɔlɔsi mun de bɛ nin ko in na i bɛ se ka mun de fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye i ka bilasirali ye mun ye i kɛra sababu ye ka ji kɛ tasuma caman kan i kɛra sababu ye ka dugu caman k'o basigi i kɛra sababu ye k'i ka nafolo don dugu caman la Mali ka di i ye Seydou Nantunme e ye dɔgɔnɔ ye dɔgɔnɔdugu bɛ ka jeni ka ban i ka fɛɛrɛ n'i ka bilasirali ye mun ye a ɲɛfɔ an ye a ka kuma n burankɛ don dɛ Nantunme seri ye yɛrɛ n buran don buran o fɔ kun ye jumɛn sisan yalikuye-lakaw Togo-lakaw a n'olu bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan e ka buran ye faamuyalen don sabu e b'i ka kamanagan seliko mun na o faamuyalen don an tɛ seliko kuma na an tɛ jamana basigiko kuma na garankɛ min ye Seydou Nantunme ye min b'a kun na kan cɛ a fɛnɛw fɔ min ye minisiri ye n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wake garankɛ a ye bɛɛ lajɛlen lamɛn bɛɛ y'i ka fɛla fɔ min ye baara tɔ olu kɛra min ye bonya ni karama kɔnɔ ni k'o kɛ huis clos la garankɛ ko min ye nin jaabiw ye u bɛna bɔ kɛnɛ ka don na nataw la yaasa bɛn bɛ se ka na cogo min na yaasa min ye marifa tali ye muru tali bese tali ntolankuru tali ɲɔgɔn kama dɔgɔnɔdugu kɔnɔ filadugu kɔnɔ o ka dabila an ka jamana kɔnɔ peden kelenw maa bɛ se ka fɔ sa ko lajɛ in a nafa yera a kunbɛn garankɛ k'a da kɛ jamana in a bɛ tasuma min kɔnɔ bi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don namu maanifin ka cɛjuguya n'a digira i la i b'a ban waati dɔn o ye tiɲɛ ye Nouvelle Horizon mun bɛ yen a kumana a ko di sɛbɛnnikɛbaa de ye Mahamani Ture ye Ture Manju ale a filɛ ka min fɔ nin ka di anw na kojugu Seware lamunu an ka cɛdenw n'o ye faamaw ye ko maramafɛn kɛlɛkɛminɛn damanda dogodogolen tun bɛ yɔrɔ dɔn ko ala yɔrɔ donni a tun ma nɔgɔ an ka cɛdenw ye ala minɛ ka taa yɔrɔ filenkolon ci k'a dakolonci k'a bɛɛ cɛ ka kɛ sɛtu sɛfini o diyara n ye dɛ o la sa kunnafoni yɛrɛ a b'a fɔ cogo min na n'o y'a communiqué ye o don an ka cɛdenw u ka mission ye k'u wulila ka taa yɔrɔ in k'a ɲini fo ka taa ye buwa ko yɔrɔ dogolen kun don ko a yɔrɔ k'a don man di ja ko tɛ an ka faamaw kɛ u foyi tɛ min b'u kɛ ɲɛ Seware yanfan in fɛ sa u ka wuli ka jɔ o de kɛra sababu ye yɔrɔ in ka taa ye fɛn maramafɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛlɛkɛminɛn sugu bɛɛ de dogolen don ye hali u bɛ fini min don ka kɛlɛ kɛ nin bɛɛ tun bɛ yen moto yɛrɛ tun bɛ yen o yera yakuma b'a la u yɛrɛ ka kuma ko motocyclette mɔgɔ ninnu u taa mɛn k'o to yen an ka mɔgɔw kɛlen k'o yɔrɔ dɔ min kɛ u y'a yɔrɔ filenkolon ci k'a dakolon ci cɛden ninnu fataw bɔra la bolitaw sera ka boli kɛnɛ an y'a kɛ an ta ye i bɛna ka na ye jateminɛ kunfɔlɔ min kɛra yɔrɔ in na sa ala la ko ja u bɛ fɛn minnu ta ka taa an kɛlɛ n'a ye o bɛ taa ta ye wa n'a ganna k'u bɛ t'u dogo o yɔrɔ kelen de fana tubabukan na ko repli u bɛ segin u kɔ ka t'u dogo o la sa an ka maaw kɛlen k'o faamu cɛ ma fi an filɛ kuma la yɔrɔ min o kun ka di ne ye u ka yɔrɔ k'u bɛ dogo wa u bɛ so min dilan u yɛrɛ de b'o cogoya bɛɛ dɔn u b'o dilan dɔrɔn u y'u dɔn yɔrɔ ye an ka cɛdenw kɔni sera k'o yɔrɔ bɛɛ kɛ k'a furan k'a jɛ c'est tout c'est fini tabarikala o la sa i bɛna ka na ye an y'an sɛlɛku mɛlɛku jugu ninnu nɔfɛ u bɛ fɛn fɛn ta k'u bɛ taa an kɛlɛ n'a ye an y'a bɛɛ bɔsi u la kelen-kelen ni yakuma bɛ a la k'a bɛɛ tiɲɛ k'a bɛɛ labila yakuma b'a la i bɛna ye an ka cɛdenw ka nin wuli ka jɔ kun fɔlɔ min kɛlen filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ ko ye an ka région n'o ye Moti yanfan ye ka se k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a lakana yakuma b'a la evidence ye o la sa u ye nin wuli ka jɔ min kɛ u y'a kɛ ni fɛɛrɛ ɲɛdɔn n bɛ se ko la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye o de kɛra sababu ye baara in a sera ka ɲɛ u bolo i bɛna ye Buwaka ko k'a kɛnɛ a ma nɔgɔya nka a se b'a ye an y'a salo ka sin k'a bɛɛ lajɛlen k'an ta ye ka sabu kɛ an ka sɔrɔsi ɲɛmaw u y'an bila min na forces armées maliennes faama u bilala min na k'u k'a kɛ u y'a kɛ fo ka taa Seware yanfan in fɛ ani Moti yanfan cɛ sabu yɔrɔ do yɔrɔ ninnu ni jugu ninnu bɛ taa ka t'u dogo sanga ni waati
an fana ye wuli ka jɔ de kɛ fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen ka taa ngara da u ɲɛ u bolofɛnw bɛɛ ntaraki u la ka fataw fa ka dafarataw dafara ka kuncitaw kunci sɛbɛnfura nouvelle vision Mahamani Touré a ka sɛbɛn grand hali bi bɛ ko min ma ban l'indépendant Musa Sayon Kamara Musa ni y'ale ka sɛbɛnni ye grand min ye faransikanw ka jamana kuntigi n'o ye Emmanuel Macron grand ale ka kumakan bi yan bi dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye farafinna ni nansarala kɛrɛnkɛrɛnna min ye faransi jamana ye olu ka ɲɔgɔn kunbɛba n'o ye sommet France Afrique ye grand i b'a ye k'a fɔ ɲinanta o de kɛra Anglais jamana dɔ la n'o ye Kenya olu ka faba o de ye Nairobi ye sɛbɛnnikɛla ko min ye président 30 kɔ grand n'o ye farafinna président ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ n'i ye AES président 3 lajɛ an ma ye kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko grand i ye min fɔ wulibali don i b'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron ale ye faransi jamana kuntigi ye faransi kɛn bɛ ka nin kɛnɛ k'a dayɛlɛ ani farafinna ni ɲɔgɔn cɛ grand i b'a ye k'a fɔ n'a bɛ boloda a baara in bɛ kɛ min ye u ye jamana minnu coloniser n'o de ye ka jamana minnu mara grand a bɛ ko jamanaw de kɔnɔ nka min ye k'u bolo mɔnɔbɔ k'a parata ni ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ ma minnu mara grand i b'a ye k'a fɔ ko i b'a ye k'a fɔ nin ye yɛlɛma belebeleba ye u ye yɛlɛma kura min ta o tuma ko hakilina kura o na k'u la nin waati la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Kenya lajɛ o ye Anglais jamana ye Anglais de bɛ fɔ ye sabu Anglais de ye olu mara min ye Emmanuel Macron grand a selen kɛnɛ kan jamanakuntigi caman tun bɛ min ye kɛnɛ kumaw dayɛlɛla n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sogo kumuni ye o kɔkɔ labɔ mango min ye Emmanuel Macron grand i b'a ye k'a fɔ n'o y'a ka discours solennel ye sigikɛn bɛ ka makɔnɔ discours mun na a bɛna mun ni mun de bɔ a da kɔnɔ k'a kuma na dɛ n'i y'o kumaw lajɛ grand a na kɛ ni fɛn dɔ tun b'a sɔnni kɔrɔ n'o ye dimi ye n'o ye baga ye ni ka ɲɛsin jamana 3 ma Mali Burkina Faso Niger ye an minnu kɛn bɛ ka tɔn dɔ sigi ko AES grand i b'a ye k'a fɔ AES a na kɛ n'a sigili ma bɛn ale ma a fɔ a ye ko tulonkɛ ɲin tɛ sa da o ye tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko grand a y'i to a ka kuma la n'o y'a ka discours solennel ye min ye Emmanuel Macron a ye kuma ta ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a yira k'a fɔ ko fanga yɛlɛma k'o kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye coup d'état ye an b'a yira Emmanuel Macron la président don président kan ka bonya min ye grand a n'a ka présidenya a y'a yira k'a fɔ ko coup d'état min kɛra jamana in kɔnɔ k'o ye jamana in bilisa ɲagami min kɔni olu ka kɛlɛkɛcɛw ye ni k'olu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ an b'a fɔ a ye an ka coup d'état a bɛ fɔ coup de redressement ko fɔ a ye bi Mali ta a ka coup d'état bɔ a la k'a kɛ coup de redressement sabu jamana in tun bɛ dabolo mun na grand n'an tun taar'o la sisan b'a sɔrɔ Mali tun bɛ wa sisan b'a sɔrɔ Mali tun bɛ dakun jumɛn na min ye coup de redressement daminɛlen 2020 kana bila bi la grand ko Mali bɛ dabolo mun na bi hali ni jamana ma lakana ka kɛ malidenw sago ye nka min ye bisibasa mun tun bɛ ko lankolon mun tun bɛ ɲɛdonna mun tun bɛ o bɛ Mali kɔnɔ bi yan ayi o tɛ yen o banna pewu diɲɛ bɛɛ kɛn bɛ ka Mali bonya min ye coup de redressement ye ko bɛnna malidenw ma bi o bɛnna malidenw ma sini o ma tɛmɛ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ min ye faransi ka lasigiden ye o min tun bɛ Mali kɔnɔ k'an y'o gɛn o digir'a la o b'a sɔnni kɔrɔ hali bi faransi ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye Barikani ye k'o tun bɛ Mali kɔnɔ an y'o gɛn k'o de gɛnni kɛra sababu ye ni ka bamancɛ wale ka se k'o kolo girin an ka jamana in kɔnɔ ko n'olu tun bɛ yan ko min bɛ ka an sɔrɔ bi k'o tun t'an sɔrɔ Emmanuel Macron ko grand ko ali bi ko minɛn da bɛ jigin ko kɔnɔ fɛn tɛ bɔ k'ale bɛ min ɲini jamana 3 fɛ k'an ka sira kura dayɛlɛ ko k'a ɲɛsin ale ma k'a ɲɛsin nansarala ma k'a ɲɛsin faransi ma grand ko ka sigi ka fɔ wɛrɛ kɛ bonya kɔnɔ laadiriya kɔnɔ ko n'an ye wele bila faransi ma grand k'ale b'an ka wele jaabi an mago bɛ fɛn mun na k'a b'o jaabi o tuma min ye faransi ye fɛn mun fɔra k'a bɛna gɛn kuma ko faransi tɛ se ka jɛn ni jamana 3 kɔ u ka na de bɛ yan a kuma nalen filɛ a nalen filɛ dɛ grand i ka na bɛ yɔrɔ mun na i mana gɛn ka dɛsɛ grand i b'a ye k'a fɔ i tɛ fara yen na misali la dosokɔrɔ b'a dɔn ko kolokuru ka ca yɔrɔ mun na grand hali n'i ye berekuru ta kama i bɛ fɛrɛ k'a kun ci a bɛ na dɛ a bɛ na dɛ grand o ko in kɛ man ni faransi ta ye faransi dɛsɛ bɛ ka fara ni jamana 3 la sabu a ka na de bɛ ni jamana 3 kɔnɔ min y'o na ye an kɔni y'o daga ta k'o sigi kɛrɛfɛ min k'a bɔn k'a yira k'a fɔ an mago t'u ka jɛ ɲɔgɔn la bilen anw ni maa wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ an ka hakilinaw jidi
min ye ni baara in ye Emmanuel Macron grand gué i b'a ye k'a fɔ dusu kasilen bɛ a ko n'i y'a mɛn ko ni lajɛ in kɛra kɛnɛya ko kɛnɛya jamanakuntigi o tuma k'olu kɔni y'u bila u ka mara kɔnɔ olu y'u bila u ka hakilina kɔnɔ i n'a fɔ farafinna jamana caman wa olu ka base bɛ yɔrɔ caman na ko bɛn ni kɛlɛ b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o tuma min ye franc CFA ye u y'u da don o ko fana la baara kura min bɛna kɛ k'o sɛgɛrɛ ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye jamana kura minnu bɛ yen minnu bɛ fɛ ka don nin tɔn in na n'o ye sommet France Afrique ye grand gué ko dayɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen ye k'ale ka miiri na ko nin ye tiɲɛ fɔ kɛnɛ ye bilasirali kɛnɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ ni k'a ɲɛsin ɲɛseleke naani taabolo ma n'o ye taabolo kura ye k'a ɲɛsin min ye mara ma o tuma Emmanuel Macron a y'i da don o la ni ka tila ka foli kɛ k'a ɲɛsin baara kɛbagaw bɛɛ ma nka min y'an ka jamana saba ta ye k'an bɛna sira kura de dayɛlɛ ka ɲɛsin Faransi ma ayiwa n'o kɔni ye sogo y'a bolo ko sogo in tɛ réaliser kunnafoni filanan an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayon Kamara ale ka sɛbɛnni don Kamara kɛ kuma na Gejulu Kabara maa laɲini san o tɛ fin kɔrɔna n balan cogo bɛ di ne tɛgɛ donna a don n ban ni info matin ye o don maa min kɛ bɛ ka sɛbɛnni kɛ Modibo Kɔnɛ a ko to yen Jarakɛ namu a kumana a ko de ko wulikajɔ dɔ de wuli bɛ Bamakɔ circulation na Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen dɔwɛrɛ tɛ mobili k'u larawe mobili minnu vitiri finnen don plaki tɛ mobili minnu na tiɲɛ yɛrɛ la ko wulikajɔ kɛ bɛ anw nɔfɛ wa bila ko tɛ koyi don o don de an bɛ se k'a fɔ k'an da bɛ don nin kuma in na i bɛna ye nin ko in dɔwɛrɛ tɛ u b'a kɛ de yaasa ka mɔgɔw lakana ka jamana yɛrɛ ka lakana bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ dabolo min na sisan mobili a vitiri dibilen n'a b'i tɛmɛ maa min b'a kɔnɔ jɛman don i b'a dɔn wa finman don i b'a dɔn wa marifatigi don i b'a dɔn wa gɛrɛnɛtigi don i b'a dɔn wa a vitiri dibilen a n'o de bɛ fiyɛ la Bamakɔ carré kɔnɔw la n'a kuma b'a la u tɛ lajɔ n'o fana bɔra yen plaki tɛ minnu na maa bɛ mobili plaki t'a fa dɔn wa ayi plaki t'a ba bi dɔn wa wulikajɔ a bɛ olu de nɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan jamana ɲɛmaw wulilen bɛ ya kuma b'a la an bɛ yɔrɔ min na komi bidonyaw la mobili o mobili wa n'i ye yɛrɛ bɛ n da don a la a bɛ su damadɔ bɔ fajiri ni n bɛna buwa u bɛ na jɔ ko buwate an k'a dayɛlɛ ko furu dayɛlɛ u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ n ka vitiri u b'a lajɛ o dɔrɔn u ma fɛn ye kun o tuma o tɛ bɔli kɛ u delila k'e labɔ mobili kɔnɔ awɔ fini labɔ e sigiyɔrɔ k'o lawuli k'o lajɛ u y'o kɛ n'u m'o kɛ ayiwa hali bi tɔ b'a jɛ n ka tapi u bɛ nin bɛɛ kɔrɔ payi u b'a bɛɛ kɛ u kana sali o fɛ dɛ commune 1 na yan o kana digi maa la fɛnɛ n tɛ commune tɔw ta kɔni dɔn commune 1 na fajiri o fajiri a bɛ kɛnɛ la i bɔtɔ min n siyɔrɔ karamɔgɔ bɛ kalanden kɔ sira fila tamana i sen walen don n taara bɛ wa kosɛbɛ a kana da wa ni bɔ dɛ siyɔrɔ kelen tɛ na kuwa siyɔrɔ ka ca kosɛbɛ dɔ bɛ yɔrɔ jumɛn dɔ bɛ si tɛ ɲɛsigiso la i bɛ Sangarebugu bɛ boli ka na yan dɔ bɛ Jelibugu la i bɛ Jelibugu fana boli ka na yan dɔ bɛ Bangɔni na i bɛ Bangɔni fana boli ka na yan o naani na o tan b'a da Faransi n tɛ naani kun don cɛ non i ye cɛ duman yɛrɛ ye bi kɔni a bɛ kupu di ma cɛ dumanya kupu coupe du Mali finale a b'o de di yan n'o ka kan dɛ o ye jugu o tuma buwa faamaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ o kɛra ala n'an ka jamana kɔnɔ mobili o mobili n'a vitiri dibilen ko plaki t'i la u bɛ wuli ka jɔ kɛ dɛ buwa k'u ye décret bɔ décret min numéro 26 06 84 PRM septembre kalo tile 5 san 2016 o y'a yira mobili o mobili ni dibi b'i ka mobili vitiri la plaki t'i la i ni minɛli ka kan o ka kan dɛ o ka kan u y'o t'o la an bɛɛ b'a ko la kuma b'a la yaasa a ko tɔ ka ɲɛ u bolo article 3 o décret o don ala la wulikajɔ kɛra o fana kɔnɔ an ka jamana a fan bɛɛ lajɛlen fɛ mobili bɛ mobili la tiɲɛ yɛrɛ la olu laminɛ cogo o n'an taw tɛ kelen ye sabu jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ ka wulikajɔ la ko mobili n'o ye jamanakuntigi ka mobili ye n'o ta dibira o bi bɛn premier ministre n'o ta dibira o bi bɛn institution n'olu ta dibira o bi bɛn surasi ɲɛmaw n'olu ta dibira a bi bɛn o tiɲɛ kosɛbɛ o tiɲɛ olu ni bɛnni ka kan nka e t'o kɔnɔ sanga ni waati mobili vitiri dibilen plaki tɛ la maa ti maa fa dɔn waati dɛ i t'a kɔnɔ ko dɔn marifatigi don marifatigi tɛ i tɛ kɛ ala ye ka nin si dɔn o de la faama wulilen don nin waati ko ka wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ in na k'a ni kalaya ala la min bɛ se k'a to nin ko in n'a kangari dara ko k'a dabila a bɛ se k'a dabila
o ka ɲi dɛ. nga buwa ko ɲɔ bi ɲɔbugu ta k'a fana b'a la i bi n'a ye namu minnu kan ka nin ko k'a bali ko a caman y'olu de ye sige n'i ye mobili ninnu minɛ ko mobili dɔw bɛ ko CH ko caman k'i b'a sɔrɔ ni finitigiw ta tɛ jɔyɔrɔbatigi dɔw ta don u y'o fɔ dɛ o la ko ɲɛ de kan ka ɲini o la n'a fɔra ko olu mun kan k'a fɔ ko k'a dabila a b'olu bolo bon Ala ka a bɛ gɛlɛya o de la ko nin waati kɔni kɔnɔ u b'a ko kɛlɛ kɛ ko fo ka taa se a dan maa ma fisa ni maa ye ayi maa si fana tɛ fanga o ni san cɛ n'i ko nin sɔrɔ la i kan ka i taa ɲɛfɔ yɔrɔ min i bɛ taa ɲɛfɔ o la sa mobili ko k'a lakana ka jamana kɔnɔdenw k'a lakana k'u ka wuli ka jɔ o ye ka ɲi kosɛbɛ sɛbɛnfura Modibo Konɛ a ka sɛbɛn de don info matin kɔnɔ. Garanke ji mana jifilen sara a min b'a o kamana bɛ gan nouvelle horizon Garanke maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Mamadi Ture Mamadi ko Garanke minɛn dɔ da bɛ jɛngɛ Garanke a kɔnɔfɛn o ti bɔn abada sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kidali ye Garanke ko an bɛ taa Kidali koyi sɛbɛnnikɛla ko min ye Kidali taama e ko a ma daminɛ ka ban de sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Garanke Banmanci kabini kalo tile 26 n'o ye kalo tɛmɛnen avril kalo ye i b'a ye k'a fɔ u y'u bolo ta ka da Kidali kan Garanke n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ma kɛ min ye gɛlɛyaba ye sabu min y'an ka cɛdenw ye u y'u sigi k'u miiri janfa min nana ka na ɲɛsin Kidali ma Garanke jama ka ca n'u ye u ye min ye jɔyɔrɔ k'a bila u ye sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ fɛ ka bolijan kɛ i b'i kɔtɔrɔmabɔ ka ɲa sɛbɛnnikɛla ko Garanke min y'an ka sɔrɔsiw ye u ye réplique kɛ n'o fɔra o de ye kɔtɔrɔmabɔ ye ni ka na anifisi ni ka tila ka na Gawo an bɛɛ don min na ko bi Gawo kɛn bɛ dɛbɛdɛbɛ i b'a fɔ ko lahara bɔlɔn Mali sɔrɔsi la hali n'i da i to a bɛ bin dɔ kan Gawo ka di bi sa Garanke yɔrɔ min ka di sigi ka di o ye tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko Garanke min ye Kidali ye an bɛ taa an tun bɛ jɔyɔrɔ kɔrɔ minnu na Garanke an bɛ taa an ka jɔyɔrɔ an bɛ taa bɛɛ lajɛlen minɛ min ye colonel Atayɛri Aga Mayiga sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye min kɔni ɲɛma dɔ ye ale ka ɲɛmaya Garanke sɔrɔsi kulu minnu b'a bolo janko lakana baaraw bɛ se ka sabati cogo min na a n'a ka kulu u dan bɛ Gawo sɛbɛnnikɛla ko u y'a yɛrɛ k'a fɔ Garanke min kɔni labɛn kuraw de bɛna boloda labɛn kura min bɛna kɛ o de ye k'a taama k'a daminɛ Gawo fo Kidali dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o ko lajɛ Garanke min kɔni nin bɛ kalo tile 29 i b'a ye k'a fɔ bi y'a tile 14 ye a tile 29 Garanke min ye ni labɛn kura min filɛ nin ye k'a taama baara bɛ daminɛ n'o ye ka taa Kidali k'a bɔ jugu bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye anifisi ye cɛdenw u kɛn bɛ ka se ka yen fana minɛ Garanke ni k'u labɛn sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kunbɛli belebeleba ye o de baara kura daminɛlen filɛ a ko an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen Garanke n'u bɛ permission kɔnɔ k'u bɛɛ ka b'u ka permission kɔnɔ u ka segin ka na maa minnu bɛ yen Garanke ka taa Kidali ka kɛlɛ kɛ a nege bɛ e la hali e bɛ fan wɛrɛ fɛ o tuma ko kɛnɛ dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ye maa min bɛ yen e ye volontaire ye a ka di i ye ka jamana dɛmɛ i n'i ka dɔnko n'i ka seko la ko kɛnɛ dayɛlɛlen b'i ye tɔgɔsɛbɛn bɛ kɛ min tɔgɔsɛbɛn bɛ kɛ kan kɔnɔ n'an tilala sisan i boli ka taa kan kɔnɔ n'i sera Mali kan fɛn fɛn kɔnɔ kundo de don e mɛnna an kan diden de baden bɛ ne bolo n ko Garanke e mɛnna an kan jama ye n'o jugu ye ne bɛ se ka diden ye yeri jama kan Garanke Mali dɔn bɛ ni cɛfarinya jamana ye Mali dɔn bɛ ni seko ni dɔnko ye nka o tun ye kunun ye o ti bi ye Garanke an ka jamana bɛ se ka to bolo la cogo di ka Bamakɔ ni Segu sira tigɛ k'e n'i ka diden kulu to Bamakɔ yan o tuma i ye jamana janfa dimina bi de sa Garanke an ka jamana bɛ se ka sira tigɛ cogo di Bamakɔ ni Kayi cɛ mobiliw bɛ Kayi mobiliw bɛ Diboli k'e ka diden kulu t'e bolo e ka lakali k'e ka bana t'e bolo Garanke o tuma i ye jamana janfa e ka lakali de dimi bi Garanke o tuma tiɲɛ la ayi na papier tɔ kala e dɔrɔn tɛ dɛ Garanke e dɔrɔn tɛ dɛ cɛ o cɛ bɛ yen ko nbalan de b'i bolo nbalan in falen don kɔrɔlen na wulibali la Garanke k'a tɛ gosi o tuma e fana ye jamana janfa jamana bɛ se ka tɔɔrɔ cogo di k'i sigilen to Garanke ni jamana ko kuma wulila jamana b'an bɛɛ sanfɛ maa man k'i sigi f'u k'an wele ka dɔ di yan n ka sɔrɔ ka n ka kɛta kɛ e balimaw bɛ ka faga i sinjiw bɛ ka faga i balimaw ka minɛn bɛ ka tɔɔrɔ Mali yɛrɛ bɛ ka tɔɔrɔ e bɛ se ka ko dɔ la ka se k'o ko bali Garanke mun de t'a kɛ a m'a kɛ cɛ b'o dan tɛ yɛrɛ bɔ yan ne ta dabɔlen de sisan Garanke n'an tilala nin kuma in na n'i ma taa i kɛ mɔkɛ ka nbalan ta k'a yuguyugu ka diden bulu kɔ i na kuma wɛrɛ mɛn yan dɛ i na kuma wɛrɛ mɛn yan dɛ n tɛ segin kɔ i dɔn bɛ ni cɛfarinya ye kunun ye ko nin ye kakɔlɔ de ye n tɛ segin kɔ nka bi
i bɛ ɲini ka bɔ cɛfarinya minɛ kɔnɔ sabu i ma ko kɛ fɔlɔ ni dun ma ko kɛ ko tɛ lakali ye i tɔgɔ tɛ don tariki kɔnɔ. les surasi ɲɛmɔgɔ le kan kɔnɔ les gejulu le vient en kaki complet les sɛbɛn le tɔgɔ. tariku kɛnɛ cɛba filɛ n'i ye ko kɛ a b'i ta k'i maana k'i tɔgɔ don tariku kɔnɔ diɲɛ bɛɛ b'a mɛn n'i ma ko kɛ i tɔgɔ tɛ don tariku kɔnɔ dɛ ko kɛbali garange min ye sɛbɛn tɔ ye n'o ye Mamani Ture Mamani ko a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye unité fɛn fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔ a état major yi garange ko kibaruya dira bɛɛ ma maa minnu bɛ u bolo maa minnu bɛ ko girinw de don u dan b'u yɛrɛ la garange kɛlɛ ka d'u ye ko bɛɛ k'i ka unité ka maa bila ka na n'a ye. Sɛbɛnnikɛla ko garange min ye kɛnɛ de bɛna dabila sisan garange cɛw de bɛna ɲɔgɔn ye binkɛnɛ sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ Gawo ani Fisi min ye Tesaliti ye garange Bamanju bɛ yɔrɔ yɔrɔ la k'u bɛna bɛɛ lajɛlen dagakisɛ ta ka bɔ Mali da la min ye Kidali ye garange ka taa an sigi an nɔ na i b'a fɔ ko kɔrɔlen o tuma min y'an ka jamana ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen wa a tɛ kɛ bilen min ye Bamanju ye u bɛ kamanagan dan de kɔnɔ bi ko ni tun y'a dɔn garange i bɛ cɛ dɔ bi k'i bolo jan kan na ka tila ka maaw wele ko a ye na dɛ a kana n bɔ a sanfɛ o de kɛlen bɛ Kidali ko ye Kidali n'a dɛmɛbaga jugu garange k'u bɛɛ bɛ kamanagan kɔnɔ bi u hakili ko Mali ye min ye u hakili ko Mali ye min ye Mali t'o ye dɛ Mali tɛ siranbagatɔ jamana ye Mali tɛ segin a kɔ garange Mali ye kunkolo jamana de ye an bɛ ka baara kɛ n'an ka dɔnniya a n'an ka dusukolo ye wa k'a jaabi ɲuman bɛ bɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don Buwali Jabate naamu an bɛ taa ni kɔrɔfɔ ye jamana ye halisa kunnafoni a daga ɲɔ a ɲɛlen don an bolo kosɛbɛ Soir de Bamako wuladala kunnafoni o don mun bɛ wuli ka jɔ de kelen bɛ Yakuma b'a la Kalabankɔrɔ ko ka taa yɔrɔ walo k'a bɛɛ dafiri a filɛ dɛ wa kuma min bɛ yen n'a ka teli yɛrɛ ko délai de dilen don a maaw ma n'o garibali ye n'o ye Ɲamakɔrɔ Kurani ye k'u ka wuli ka bɔ yen teliya la o tɛ ko kura ko ye o bɛɛ ta tɛ ka wuli de kosɛbɛ hali sɛbɛnkura ye n'an tilala ka na ni la u bɛ k'u y'u ɲɛsin mun na ani minnu ta kɛra minnu ta bɛna kɛ i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔ o ye tiɲɛ wa ko ni opération belebeleba n'u k'a ma ko opération de déguerpissement o don sugu la sugu min bɛ bagan sugu de kɔfɛ n'o garibali ye Bamakɔ k'a daminɛna avril kalo tɛmɛnen ye an ka faamaw fɛ minnu bɛ yɔrɔ k'a lakana a n'an ka gouverneur du district o la sa i bɛna ye k'u bɛ tɛmɛ a fɛ Yakuma b'a la dɔwɛrɛ tɛ dugu lakanali ani dugu a lasaniyali baara in bɛ o dɔrɔn bɛ de ka Yakuma b'a la garibali min n'a bɛ Ɲamakɔrɔ Kurani in na ni bagan kɔni bɛ feere n'o ye misi ye k'u ka bɔ yɔrɔ in na teliya zone min n'o ye yɔrɔ in yɔrɔ kɛnɛ belebele ko a bɛ Kalabankɔrɔ yanfan de fɛ i bɛna ye ala la u ye mansinw ta ka taa yɔrɔ ka walo Yakuma b'a la yaasa kɛnɛ bɛ kɛ kɛnɛ jɛlen Yakuma b'a la bandiya kana se ka kɛ a yɔrɔ la tuguni o de kun na wa u ka wulikajɔ kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ jamana a lakanali ko in bɛɛ lajɛlen de b'o bɛɛ dun b'a dɔn jamana bɛ dabolo min na ala la n'an ma nin yɔrɔ dilan yɔrɔ min bɛ dibi la ko sama a ko a bɛ taa k'an bolo ko in kɔni dabɔra avril kalo tile 12 san 2026 garibali min bɛ Ɲamana ko o kɔni u ye o walo ka bɔ yen pepe o kɛnɛma o kɛnɛw maaw olu ye mankan wuli ka wuli ka jɔ kɛ ko kɛnɛ ala ka kɛra baara ye u ka sugu filanan i bɛna ka na ye ko minnu wɔɔrɔnan ale bɛ ye o lasa ko pɛli tɛ soti mansin ye wa u y'o ta ka don kɛnɛ kɔnɔ kalo tile 19 ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen wuli o dɔwɛrɛ tɛ buwa k'u kɔni bɛ tɛmɛ ni baara in ye mɔgɔ ɲɛda ti lajɛ jamana o ka lakanali ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin o de ma desijɔ in kɔni taara Yakuma b'a la ka sabu kɛ juguw jiginna kan waati dɔ la décembre kalo la san 2024 an ka lɔkɔliso n'o ye gendarmerie écoliso ye Falajɛ kabini o de kɛra an ka faamaw fana fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ se ka to yɔrɔ a bɛ lakana o la sa u ka wulikajɔ filanan i bɛna ye dɔwɛrɛ tɛ kɛnɛ in n'a walonna a bɛ kɛ yɔrɔ dɔ an ka yɔrɔ dɔw degunnen don olu bɛ fiɲɛbɔdaw sɔrɔ Buwa Jabate kɔrɔfɔ b'a fɔ cogoya min na yɔrɔ k'a bɛ saniya fana yɔrɔ a bɛ kisi ayiwa juguw ma n'o terroriste jigilen an ka yɔrɔ la o la sa nin baara kura in i bɛna ka na ye dɔwɛrɛ tɛ ko ye bagan feerelaw k'u kɔni ye yɔrɔ labɛn u ye Segu sira la k'u ka taa ye o feerekɛlaw olu fana y'u ta fɔ ko yɔrɔ ko a ka jan kelen kasabi ko la ani yɔrɔ lakanani
olu fana da don bɛɛ lajɛlen ko surtout ko saga bagan sogo a da a ka gɛlɛn o tiɲɛ o ma o dogo ko ye i bɛna ye dɔgɔkun daminɛ ɲinɛ sa alala mansin a y'i ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ la yakuma b'a la ka taa o fana da kolo walo seli yanfan in fɛ misiri min n'u ko a ma ko Sifu Bilali ka Jalo ka misiri ko ma taa k'a ko dan dɛ ayi o masurunya yɔrɔ u y'olu fana bɛɛ lajɛlen walo garabali minnu bɛ yen a bɔ k'a kɛra c'est fini ye koyi ko depuis ko kabini nin kuma in na a kɔrɔfɔ bɔra ka bin décision in ko a kɛra jɔyɔrɔba de ye bagan feerela ninnu yafuma b'a la sɛbɛnfura an y'a bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ o ka bi bɔli Grand hali bi bɛ ko minnu ma ban le drone nin y'u ka bɔko numéro gale ye Grand 00 kɔfɛ nin y'u ka bɔko filanan ye bi alamisa n'o de bɛnna mai kalo tile 14 Grand nin bɛ kuma min ye muso caman furulaw kan sɛbɛnnikɛla ko n'o ye polygamy ye a ko polygamy Bamako yan Grand k'a bɛ ko a bɛ kɛ cogo jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ kɛmɛ ka sɛbɛnni kɛ ne ka ja kɛ a ko min ye olu ka sɛgɛsɛgɛli ye maa min y'a kɛ n'o de ye Kaja Koyita Kaja ko min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli n'a kɛra i b'a ye k'a fɔ muso caman furu Grand a n'a tɔɔrɔ a n'a kɔlɔlɔ a n'a hɛrɛ Grand k'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko u ka sɛgɛsɛgɛli la u ye cɛ dɔ ye Grand a muso kelen o bɛ Amdala AC 2000 la a muso filanan o bɛ Bako Jikɔrɔni sɛbɛnnikɛla ko Grand u y'u ka ɲininkali ta ni k'o sɛgɛrɛ min ye ni muso filatigi Grand b'a ye k'a fɔ denbaya fila b'a bolo Grand o tuma k'a dama min ye a dama bin ni kuma ye koyi a b'a ka degun mun kɔnɔ a bɛ lafiya mun kɔnɔ Grand k'a ye o bɛɛ lajɛlen ta ni ka le drone maaw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand b'a ye k'a fɔ ko i b'a ye k'a fɔ nafa b'a la wa ko jɛnasigi kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ tɔɔrɔ b'a kɔnɔ a ko n'i ye muso caman furu lajɛ dɔw jɛnbɛ n'a ye wa dɔw yɛrɛ ma jɛn n'a ye Grand min ye muso caman furu ye muso kelen o kelen sɛbɛnnikɛla min fɔ n'o ye Kaja Koyita ye a ko muso bɛɛ n'a ka foyer don o b'a yira k'a fɔ muso bɛɛ n'a ka du don ni maa min sera k'o kɛ Grand k'i ye fɛnba kɛ nka n'i yɛrɛ ma se k'o kɛ sen tɛ an fɛ i bɛ se k'u bɛɛ bila ɲɔgɔn kan k'i jɔ jɔyɔrɔ la o ma nɔgɔn dɛ bon ne fɛ yen saba bɛ yen bɛɛ b'i taa yɔrɔ mais seliba kama selicinin kama u bɛɛ b'u ka yɔrɔ to yen k'u bɛna duba la u kan ka kɛ kelen n misali la n m'a fɔ k'i bɛna kɛ dɛ nka peut-être i bɛna kɛ n'an tilala sisan e ka se ka 3000 di ne ma ko nin bila i kun ne bɛ n si sugu la ne yɛrɛ de bɛ taa n ka nafɛn bɛɛ san sogobu sogo bɛ don kala min na jabaw seleriw k'a bɛɛ san ka na n ka ani charbon ka n'a di n bɛ telefɔni ci k'a di jɔn ma ayi n t'a di fɔlɔ n bɛ telefɔni ci filanan ma ni heure sera na yan sabanan ni heure sera na yan o y'a sɔrɔ n bɛ fɔlɔ kɛrɛfɛ n ko i kana maga na dɛ f'i dɔgɔninw ka na n'u nana a bɛ sɔrɔ ka jeni dɔ bɛ jenini kɛ dɔ bɛ te wuli dɔ b'a tila o ye don bɛɛ yan ayi ni n ye 3000 sɔrɔ don min kɛ bi ta e b'o di nka est ce que tiɲɛ yɛrɛ la Grand tilennen don wa tout droit non sɔsɔli Grand Kaja Koyita ye enquête mun kɛ an yɛrɛ fana filɛ k'an ka enquête kɛ dɛ muso sabatigi a ko bɛ cogo di est ce que Grand tilennen don wa n bɛna fɛn dɔ f'i ye i b'a dɔn sincèrement depuis n ye muso 3 ta kɛlɛ ma kɛ ne ka so o ka ɲi kɛlɛ ma kɛ n fɛ yen hali k'a da o ma o ka ɲi u bɛɛ bɛ n'i y'a f'i ye fɔlɔ komi u caman baw sara mais fɔlɔ ba bɛ yen n'o tɛ seli o seli fɔlɔ bɛ filanan ani sabanan ka selimanfini o ba ka selimanfini filanan fana o cogoya kelen sabanan fana o cogoya kelen wa n'u taara kungo kɛyɔrɔ u t'a fɔ ko bolomafara kelen bɛ se k'a fɔ k'a k'a to yen ne bɛ bɛɛ ta di o bɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ Grand i y'i jɔ jɔyɔrɔ la o kuma nin sira ka ɲi kojugu min ye sɛbɛnnikɛla ale ye min sɛbɛn an k'o tɔ maa na Grand a ko n'i y'a lajɛ musow bɛɛ b'u ka so kɔnɔ Grand ko cɛ caman bɛ yen musow tɛ ɲɔgɔn ye ni kungo kɛ don tɛ hɛrɛ ni hɛrɛ tana wa ko ni musow taara ba ye k'a fɔ ko dabere bɔ Grand min ye ɲɛmunu tigɛ wa min kɔni ye karamatigɛli ye Grand k'o de bɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛw ye k'u b'o kalama ko ye wa ko cɛ caman de bɛ yen u t'u jɔ o jɔyɔrɔ la Grand min y'o sisi bɛ bɔ Grand ko n'o sisi kɛra balakɛŋɛɲɛ don min na i b'a ye k'a fɔ ko kɔni o bɛ da wuli sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye denw ye Grand den dɔ bɛ AC 2000 la den dɔ bɛ Bako Jikɔrɔni ko denw tɛ ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ de mɛn Grand fo ni kungodenw sera
kuma ko denw tin bɛ don ɲɔgɔn na cogo di denmisɛnnin minnu bɛ k'u tɛgɛ ko ka dumuni kɛ u bɛ ɲɔgɔn ye don o don ani denmisɛnnin minnu tɛ ɲɔgɔn ye fo kungo ni kungo san 1 san 2 garankɛ k'ulu ka tinko bɛ cogo di o ma ɲi dɛ o kuma ko min y'a kɔlɔlɔ dɔ ala kana to dutigi ka sa joona dɛ n'o sara joona jata kalala garankɛ ko min ye ka du bila an fɛ ka du bila an fɛ k'a kɔlɔlɔ dɔ y'o ye sabu ko e kelen ta ye nin bɛɛ ye nka u tinw tɛ ɲɔgɔn na u niw tɛ ɲɔgɔn fɛ u dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma n'o dutigi sara garankɛ bɛɛ b'i ka yɔrɔ la o tuma k'a ma se bilen ko gaw farala o ye gaw yɛrɛ faralen ye maaw tɛ ɲɔgɔn ye fo lahara kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko cɛ caman ka ɲini ɲɛna ye nin ye dɛ musow yɛrɛ kana bɛn ko fana ye dɔw ta ye dɔw ka politiki y'o ye musow kana bɛn muso ka bɛn o ye dɔw ka laɲini ye nka dɔw ta ye min ye garankɛ n tɛ fɛ muso ka bɛn ni muso bɛnna k'u bɛ bɛnbɛn kɛ na o tuma u bɛnbɛn damani na o tuma min ye musow ye u ka to bɛɛ n'i ka yɔrɔ ye bɛɛ ka to n'i ka kɛrɛfɛ ko ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko in lajɛ a kɔlɔlɔ ka jugu fo k'a damatɛmɛ muso caman furu a ka di ye n'i sera kɛcogo la i n'a fɔ e ta i bɔra ka min fɔ yan'a ma enquête k'e kan n tɛ jɔrɔ o tuma min ye muso caman furu garankɛ ni i sera i ka ko kɛcogo la ka tilen ka bɛn ka musow labɛn garankɛ min kan ka kɛ min ye min kan ka fɔ min ye kana dɔ ka hakɛya ca ni dɔ ye i bɛɛ y'i ka woro tan de ye o tuma ko ka di wa i bɛ sijan sɔrɔ bɔn de la k'a ko dɔ kɛ dɔ ye fini ci ne ma arajo jagabɔ kelen kɔnɔ o y'a sɔrɔ n bɛ yan fini cira muso fini don n y'u 3 wele an ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ k'a bila boîte kɔnɔ k'a kucukucu denmisɛnnin dɔ k'a ta i ta in ka di min tɔgɔ bɔra fini dir'o ma o kɛra fɔlɔ ye wa filanan de ka ɲi o garisɛgɛ bɛn dɔ la tɔw ma dimi kɔni tirage kɛra jɛlenya kan a diya i ye cɛbakɔrɔ ye koyi la kibaru ne kuntigi la i b'i to ka kulonkɛ la ka furugusu kɛ cogo min na furugusu kelen na mɛ kamalen dɔ bɛ yen o bɛ gafe kɛ yan kelen b'o bolo filanan ko b'a kɔnɔ a tɛ se fo k'a sa a kamalen bɛ yen kamalen jɛmani la kibaru i ye tuwa fɔ kɛ dɛ kamalen jɛmani i ye tuwa fɔ kɛ dɛ nin tɛ maa fila nin ye sara min ye sara min b'i sɔrɔ yan garankɛ min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma k'a kun cɛ a ko ala de ko alisilamɛya kɔnɔ ni muso caman furu se b'i ye garankɛ n'i bɛ se ka tilen i k'a kɛ nka n'i y'a dɔn a se t'i ye k'i ka to yen o tuma min ye muso caman furulaw ye ko ala ka bɛn ni kelenya ala k'aw don bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ yarabi cɛ minnu bɛ yen ni kelen kelen b'u bolo garankɛ ni u dɛsɛ bɛ ka a ko ɲɛnabɔ ko ala ka sira labila ala k'u bɛɛ ka muso filanan ko walima u ka muso sabanan ko ala k'a bɛɛ ta nɔgɔya ni maa min bɛ kelen na don do o tɛna kɛ fila ye wa e hakili k'a ko in ka di kelen de a ka di bɛɛ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le drone kɔnɔ o ka di sɛbɛnni don garankɛ o tuma sɛgɛnna fiɲɛbɔ a bɛ kɔmɔsiri ko ka diya an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na sɛgɛnnafiɲɛbɔ belebele banna mi tan filanan kɔni an wulilen nin ye n'an y'a fori nin na an b'a fɔ ko asalamualeykum Wulibali o tuma kɛnɛ b'i bolo garankɛ joona ne bɛ tigɛ don nouvelle horizon a ko di sɛbɛnnikɛla ye Alpha Seso ye fulakɛ ko an ka taa Megetan n'o ye Kulukoro ye Mali région filanan sɛbɛnnikɛla ko garankɛ tarata tɛmɛnen min ye sanjiba dɔ nana o kɛra sababu ye ntolanci kɛnɛ mun bɛ yen n'o ye stade Mamadu Jara Achi ye garankɛ ni ka sin ka walankata ten sɛbɛnnikɛla ko garankɛ nin kɛra i b'a fɔ ko suwala ko a ko n'i y'a lajɛ jamanakuntigi garankɛ ale ka taama dɔ fɛ Kulukorokaw fɛ a ye layidu ta Kulukorokaw ye ntolanci yɔrɔ min bɛ aw bolo n bɛna dilan ka kɛ norme internationale ye min ye nansaraw ka balontan bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na a y'a fɔ a y'a kɛ kafu sɔnnen bɛ min ye FIFA sɔnnen bɛ min kosɛbɛ garankɛ jamanakuntigi y'a fɔ k'a kɛ a ko min ye ntolanci yɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ ye o de walankata hakili lajiginna ntolanci yɔrɔ in yɛrɛ Koromokari la araba dɔ fɛ n'o bɛnna janvier kalo tile 15 san 2025 ye garankɛ jamanakuntigi yɛrɛ fɛ a kɛra nisɔndiya belebeleba ye a kɛra sewa ye min ye Kulukorokaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nafolo min taara ka don ntolanci yɔrɔ in na sefa wari miliyɔn 400 ni ka dilan ka di dugudenw ma u k'a kɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ caman bɛ yen garankɛ nin bɛɛ lajɛlen dilannen ka bila ntolanci yɔrɔ kɔnɔ vestiaire tɛ vestiaire ye salle de réunion min ye arbitre ka yɔrɔ ye min ye i b'a ye k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka yɔrɔ ye garankɛ min ye salle VIP ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ntolanci yɔrɔ k'a dilan ka ɲa gaba min bɛ min ye tribune d'honneur kunna garankɛ janko suma bɛ se ka jigin fiɲɛ y'o gaba in de walankata o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye i b'a ye k'a fɔ tableau électronique ye fiɲɛ o fana kuru k'o da o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ vitre mun b'a la o ka ca fo k'a dama tɛmɛ fiɲɛ nin bɛɛ lajɛlen kari-kari fo vitre moyen dɔ taara yɛrɛ sɔrɔ
fo kɛnɛyaso kɔnɔ n'o ye CSRF ye a kɛra ala faranga ye ko maa n'i ma to a la sɛbɛnnila ko min ye nin kasara jugu kɛlen jamana kuntigi joona joona a y'an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Abdul Karim Fɔnba ni k'ale bila ka taa ni ka taga kuma jamana gouvernement tɔgɔ la a taara lajɛ garankɛ ale kɛrɛfɛ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gouverneur ka taa bila mairie la nin bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛrɛfɛ ka taga min kɔni ye kɛnɛ kan tiɲɛni mun kɛra k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a kɛra tiɲɛni belebeleba de ye nka maa si seko tɛ garankɛ fɛn saba bɛ yen tasuma ji ni fiɲɛ a bɛ bɔ ala de fɛ yen maa si seko t'a tiɲɛni da ye sɛbɛnnila ko garankɛ ni tasuma ko k'a bɛ tiɲɛni kɛ maa bolo tɛ se k'a kunbɛn ni ji ko k'a bɛ tiɲɛni kɛ maa bolo tɛ se k'a kunbɛn wa fiɲɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ a ko tarata don san fiɲɛ mun wulila garankɛ ala ka masaya kɔnɔ maa si seko t'a la garankɛ ni y'an ka jamanaw lajɛ ale kun ka dɔgɔ fiɲɛ la fiɲɛ dɔ bɛ wuli Asie fiɲɛ dɔ bɛ wuli Amérique kɔnɔna la n'o ye sikuluni ye o bɛ mobili kulukutu de ta o bɛ so k'a kari k'a da garankɛ ni ka tila ka siraw k'a tigɛ tigɛ o fiɲɛ ko ala k'an kisi o kana n'an ka jamana kɔnɔ dɛ min ye setigiw ye ala ka mɛn k'o kulu garisɛgɛ ye nka min ye nin fiɲɛba in ye a sera ka min kɛ kulukoro garankɛ ko de ye nin ye o tuma min ye ala mana ko min kɛ garankɛ ko de ka ɲi n'o tɛ ko baara kɛra dɛ nka fiɲɛ mun nana fiɲɛ ka girin fo ka dama tɛmɛ hali min tɛ nin ye fiɲɛ bɛ taa n'a ye kunnafoni filalen an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha So ale ka sɛbɛnni don Alpha So a ka sɛbɛnni ɲana Bwa Jabate le républicain Worodugu Jegwani Foroba Nyada Odo kuma a filɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ ko ko Sidiki Adama Dambɛlɛ Dambɛlɛlakaw ko nin ye garankɛ julu bɛnkɛ u ye ko basi u ye bɛni sɛdi ma an ma se dɔ in ma fɔlɔ dɛ bɛni sɛdiri ma o ma fɛn di fɔlɔ dɔ in dun o ma fana di ayi a y'o kuma ko bɛnkɛw k'a lajɛ ne bɛnkɛ Sulemani Dambɛlɛ honorable a ma bɛni sɛdi a ma di a ma dɔ in fana di a ma di ne bɛnkɛ u général Dayiru Dambɛlɛ a ma fɛn di ne bɛnkɛ junior le conseiller spécial du président de la transition bɛni kan yɛrɛ tɔ bɛna kɛ jagokun ɲini a ma fɛn di bɛni kan ɲini tɔ a bɛna kɛ jagokun ye sa dɛ o ma bɔ an bɛ taa ni sɛbɛnkura ye sɛbɛnna ye yafuma b'a la le républicain ko terroriste u danganyɔrɔba dɔ bɛ yen bɔn k'an y'o da k'o walo k'a bɛ kungo kɔnɔ kungo min n'u k'a ma ko Keni Bawule Keni Bawule an ka armée malienne u ye kunnafoni di k'u taara ka taa juguw ka yɔrɔ ka taa da k'o walo k'a filengolo walo e bina ye kungo kɔnɔna don Keni Bawule Sibiyanfa a bɛ ana o fana ka surun tiɲɛ yɛrɛ la Bwa ko yɔrɔ in ko o dangayɔrɔba kun don dɛ minɛn baden de tun b'u bolo fana gati baw a filɛ dɛ ko u ye wuli ka jɔ kɛ kunun ko de tun tɛ araba ye wa a kalo tile 13 mai kalo san 2026 jateminɛ kɛra nin yɔrɔ de kan ala la an ka armée maaw fɛ yɔrɔ Bwa jateminɛkɛla ɲuman Assimi de san ka di an ka sɔrɔ u ye lajɛli de kɛ n'o ye min kɛ ka taa sɔrɔ nin jugu ninnu tonnen bɛ Bwa yiri jukɔrɔlaw marifaw b'u bolo motow b'u bolo an fana ka jateminɛkɛla de ye nin bɛɛ lajɛlen ye o ye min kɛ an y'an kɛ yɔrɔ kan an k'a kan sebaaya an y'o sɔrɔ jugu k'u bɔrɔntɔ minnu sera ka boli u yɛrɛ ye olu bololu yɛrɛ ye k'u yɛrɛ ɲini nka u ka yɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen an y'a kɛ c'est tout c'est fini k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ kari k'a bɛɛ walankata o kɛ min kɛ alala terroriste ninnu u ye yɛrɛ ta dabɔ koyi minnu sera k'u yɛrɛ ta kɛnɛ kɔni an y'a salo k'a kɛ an ta ye an y'o de fɔ maa minnu sera k'u yɛrɛ porokoto olu sera k'u yɛrɛ porokoto nka tiɲɛ la Bwa police ni kan ka di sɔrɔsiw an ka chef d'état-major de l'armée a yɛrɛ ko ka faamaw ko k'u fo ka sabu kɛ baara ɲɛdɔn a keguya a fɛɛrɛ ko wa ko an ka sɔrɔsiw tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ k'u ye nɔ bila ye kosɛbɛ o de la tiɲɛ yɛrɛ la an ka force nationale an k'u fo ko k'u waleɲuman dɔn kɔrɔfɔ a filɛ nin ye yakuma b'a la ko maa minnu kɔni tun bɛ yɔrɔ min na fɛn fɛn b'u bolo ye Bwa k'an y'a bɛɛ sa k'a bɛɛ k'an ta ye ka yɔrɔ yɛrɛ fana k'an ta ye Nouvelle Horizon kuma bɔra ale de kɔnɔ Sidiki
Adama Dambele ale ka sɛbɛn don garange ayiwa n'a fɔra k'a to ni ma to n'a to nin kɔrɔ i kelen b'a cɛ o kɛmɛ min ye bamanju ye a bɛ ka f'u ye k'u ka sabali aw bɛ k'aw kɛ jamana min kan aw tɛ s'a la garange n'u bann'o ma o tuma an b'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa lahara o de baara bɛ sen na garange ni kunnafoni kun cɛra an bɛ waleɲumandɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan arajo minnu ka fiɲɛ tulukala minnu bɛ ka bila jigafɔ la garange an b'a ɲɛmaaso fo an b'a baarakɛlaw fo an b'a ka lamɛnlikɛlaw fo u mana kɛ marabolo fɛn fɛn la an ka jamana in kɔnɔ k'u ni ce u ka danaya la u ni ce arajo jigafɔ kanuni la ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye garange ni ka nɛgɛtigi fo n'o y'an bɛ Jakite ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la kabini 4h du matin 5h o kuma k'a fo ka waleɲumandɔn Mamutu Kamara ale tun jɔ b'a sen kan YouTube ni Facebook ale ni TikTok k'a fo ka waleɲumandɔn e ni ne o ye alamisa o alamisa nka min ye jɔkun laban kunnafoni o ye sini juma an b'an da don sini kibaruya la ni ka jɔkun kun cɛ a kɛtɔ b'o kan sɔli Ala Mohamɛd